ɲɛtan ani 7 tanango sira sinzanakaw fe Segu mara la ni Bamako o waati kelen bɛ bɛn wulanɛgɛ ɲɛ kelen ma Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. A y'aw bisimila. Bi alamisa mɛ kalo tile 9 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Dunia Kelea Tomba, Nations Unies ka baɲumankɛtɔn Human Rights Watch ye jalaki bi kunu araba minnu ni Al-Qaida jadi jɛkulumaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo k'olu de ye mɔgɔ 45 faga u ka dangarili wale fila senfɛ min kɛra Mali jamana camancɛ fan fɛ. Senegal bi alamisa sɔgɔmada joona fɛ u ka sanfɛ pankulu min tun bɛ ka dugudenw ta ka taa Bamakɔ n'o bɛ wele ko Boeing wulitɔ k'i kunda Bamakɔ kan y'a ta siraw jɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔ 11 ɲɔgɔn jugi o y'a to u ka sanfɛ pankulu jigiyɔrɔ n'a bɛ Dakar kɛrɛfɛla la datuguna min kunnafoni lasira pankulu jigiyɔrɔ cakɛda o ɲɛmɔgɔyaso fɛ. Nisɔgoya tamaba min bɛ ka kɛ sanfɛ kalandenw fɛ ko ka bande Gaza dɛmɛ ka bɔ Israel ka dangarili walew kɔrɔ bɛ ka san sɔrɔ Royaume-Uni. A kalanden caman b'a yera bɔlɔngɔnɔnaw la ni Palestine bandiri ye. U ka kumakan dɔ tun ye ko kɛlɛ ka lajɔ ka bɔ bande Gaza kɔnɔ. Min waleya yera ni kundɔgɔ in kɔnɔna la u ka kalanso caman kɔnɔ yɔrɔ min na farafinna kalandenw ka ca ye Londres. Jamana 27 minnu bɛɛ lajɛlen bɛ nanzarala tɔnba Union Européenne kɔnɔ ye u ka hakilina jalatigɛliw kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛnkan dɔ sɔrɔ k'a fɔ k'u ka baaraw bɛna ɲɔngiri ka bɔ Mali jamana kɔnɔ mɛ kalo tile 18 tɛmɛlen kɔfɛ ko fo ni jamana ɲɛmɔgɔw ye sigi boloda ka kumaɲɔgɔnya kuraw sigi sen kan walasa lakanako min gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna la u ka se ka wuli ka bɔ yen. Hakililajigila an b'a da aw tulo kan ka fɔ nin y'a sanji 14 ɲɔgɔn ye ni kulu kofalen ni a bɛ Mali jamana kɔnɔna la tun sigilen don n'a bɛ wele ko UTM Mali u ka wulikajɔ baaraw sigi sen kan walasa ko ka se ka jihadi kɛlɛ ka bɔ Sahel kɔnɔ. Baɲumankɛtɔn min bɛ jamanaw kɔfɛ diɲɛ ɲɛfɛ n'a bɛ wele ko Human Rights Watch ye laseliw kɛ laseli minnu senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko jalaki bɛ bin jɛkulu maramafɛntigiw kan k'a fɔ ko u ye duguden mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 5 ɲɔgɔn fara Mali jamana kɔnɔna la kabiri janvier kalo daminɛ waati ko waliya in kɛra jamana camancɛ fanfɛla la. VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Touré ale b'o kunnafoniw lase ka bɔ Washington. Kɛlɛcɛ minnu bɔra silamɛya ni silamɛw dɛmɛni jɛkulu JESIM la n'o ye jihadistu ka farankan jɛkulu ye olu ye duguden 32 faga denmisɛnnin 3 fana tun bɛ u cɛma ka so 350 ni kɔ jeni janvier kalo o tile 27 o gota ani UMB dugu la Mopti mara la adamadenw jɔsariya lafasalitɔn ye kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔ jihadikɛlaw ye bingani kɛ dugu kan sigida milisi dɔ mɔgɔ dɔ bana k'u ka marifaw bila kɔfɛ fagali ni sigida fariyako siratigɛ la min kɛra ka kɛ tajuru sara ye Human Rights Watch ko ten janvier kalo daminɛ na milisiw ye duguden 13 faga kalala ka ma 24 minɛ Bura sigida 2 ninnu bɛ Segu mara la ka kɛ ni Human Rights Watch ka fɔta ye baɲumankɛtɔn nin ye a fara kan ko nin bingani ninnu kɛra mɔgɔ faga ni sigida mɔgɔw ka fariyako la minnu bɛ segin ka bɔ Mali camancɛya la Human Rights Watch y'a jira ko janvier kalo binganiw kɛra kɛlɛjuguya yelenw ye wa a ye wele bila Mali famaw ma u ka teliya la ka nin tɔɲɔniw ninnu sɛgɛsɛgɛ. Ka kɛɲɛ ni Human Rights Watch ka laseliw ye min kɛra kunu araba k'a fɔ ko fɛn min ye wulikajɔ hakilinaw ye sigira jɛkulu maramafɛntigiw fɛ Mali jamana camancɛ fanfɛla la min kɛra sababu ye ko ka duguden camanba de ni bɔnɛ. VOA Bambara ka kunnafoni di senfɛ bi Mohamed ye a ka kuma barani tɛnku Mopti duguden dɔ la min bɛ wele ko Amadou Aya ale ye Kodem ka bɛrɛbɛrɛli tɔntɔnden ye ka bɔ Mopti an k'o laseliw lamɛn. Donc tuma bɛ an b'a mɛn k'a fɔ banbaciw u bɛ nin waleya kɛ donc ni kɛra nin kumaw fɔra a kan ka fɔ maliyɛnw bɛɛ k'a mɛn diɲɛ mɔgɔ bɛɛ k'a mɛn k'a fɔ effectivement banbaci ninnu ka baara diɲɛ don o don o de ye nin ye k'a fɔ ko mɔgɔ caman de bɛ u ka dugumisɛnw u sigilen don k'a fɔ ko banbaci mɔgɔw bɛ na u b'a fɔ k'u ka jaka bɔ ni min ma jaka bɔ a bɔnɛ ye min ye o bɛ fa ou bien k'a fɔ ko u bɛ na u b'a fɔ karisa e ni aw ka dugu min filɛ nin ye u ni armée bɛ collaborer n'u y'o mɛn u bɛ na u ka dugu mɔgɔw faga ou bien ka na ka bin mɔgɔw kan u ka baara ye o de banbaci mɔgɔw ka baara ye min ye c'est à dire que Mali in kɔnɔna na fo ka taa se Burkina fo ka taa se Niger u ka baara ye nin ye k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ
ni e ni u m'u ka kan fɔ u bɛ na u ka dugu u b'i ka dugu jeni u bɛ taa n'u ka misiw ye u bɛ taa n'u ka baganw ye u bɛ mɔgɔ caman faga denmisɛnninw ani mɔgɔkɔrɔbaw donc fɛn min don a ma bala an na ne yɛrɛ bɛ bɔ Moti ne b'a dɔn diɲɛ don o don diɲɛ don o don diɲɛ tɛ c'est-à-dire que dugu tɛ jɛ k'a fɔ u ma civiliw faga donc nin ko min kɛra effectivement a kɛra an y'a mɛn bon comme an ma se ka se yen k'a fɔ sisan i b'a dɔn mɔgɔ ka se o yɔrɔ nin a ka gɛlɛn mais an ka mɔgɔ lasigiden minnu bɛ yen an ye o kibaruya kɔni mɛn k'a fɔ banbaciw u b'o nin baara de la tuma bɛɛ mais oui don o don u bɛ enquête kɛ don o don u bɛ enquête tuma bɛɛ u bɛ mɔgɔw ye minɛ o n'u ye nin fɛngɛ kɛ an ka finatigiw bɛ se k'a fɔ k'u bɛ a bɛ enquête kɛ u b'a essayer k'a lajɛ tuma dɔw la tuma dɔw a ko ka gɛlɛn a tuma dɔw u bɛ nin kɛ dɔrɔn u bɛ t'u ka sira fɛ dɔw bɛ taa fo Mauritanie dɔw bɛ taa fo Burkina dɔw bɛ taa fo Niger mais an b'a dɔn k'a fɔ an ka finitigiw minnu bɛ yen a tuma caman mɔgɔw bɛ minɛ ka na gendarmerie la k'u di gendarmerie ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a fɔ vraiment min kɛra ni minnu nɔ b'a la o bɛ di sariyatigiw ma ni minnu nɔ t'a la olu bɛ bila donc an b'o fana kalama. Human Rights Watch ka nin sɛbɛn in ka yira k'a fɔ ko Bamanci kulu u tɛ bin sɔrɔsiw dɔrɔn kan u bɛ bin hali maa gansanw kan k'u bolofɛnw ko olu tiɲɛ ani ka u bɔnɛ u nin na o baara min kelen filɛ nin ye maliden caman o de ye o baaraw ka o fo ka yira k'a fɔ u ka baara kelenw a tɛ sɔrɔsiw dɔrɔn de kɔnɔ tuma bɛɛ nka nin maa kofɔlen minnu fana n'u ye Bamaciw ye n'u ye walejugu kɛ u ka se ka o fana fɔ wa u ye o de fɔ nin ye a diyara maa caman ye i n'a fɔ Amadu Aya ale min bɔra ka kuma sisan n'a ye a ka kumakan lamɛn Mohamed Daɲo ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Tile kelen ka kɔn malidenw ka barosigiba dialogue intermalien o kuncɛli baaraw ɲɛ min ka yan ka kuncɛ sini juma n'o bɛ bɛn mɛ kalo tile 10 ma a yirala k'a fɔ a kuma falenfalenw kɔni tora sen na hali ni k'a sɔrɔ fɛn min ye jɛkulu manamafɛntigi kɔrɔw ye ani ka fara bɛrɛbɛrɛli tɔndenw kan olu ma sɔn ka ye a kɛnɛ kan VOA Bambara ka kunnafoni di sɛgɛsɛgɛli senfɛ bi Mohamed Ture y'a ka kuma barani tɛgu Nabi Ibrahima Togolala bɛrɛbɛrɛli tɔn min bɛ wele ko Murena ale ye o tɔnden dɔ ye ka fara kulu kan min bɛ wele ko appel du 20 janvier o tɔnden don an ka laseliw lamɛn. U bɛ ka lajɛ min kɛ kɔsada nin na n'olu u bɛ k'a wele ko dialogue intermalien ka kuma ɲaŋa kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ anw fɛ ni i kɔrɔtɔla sanfɛ fɛndala ma a b'a fɔ ko n bɛ ka u siɲɛ dalen tɛ ka nin sigi ka fɔ sugu ninnu u siɲɛ dalen tɛ ka awa ninnu sen kan mɔgɔ hakilila jiginna Jonathan faga a kun sigira ka waati dɔ de suma ka di a ma a ka baara kɛ o kɔnɔ o waati olu u bɛnkuna fo siɲɛ damadɔ bɛ u yɛrɛ u b'a lakɔkɔra u yɛrɛ ye u ni maa jɛma kan tɛ u ye nin ɲɔgɔnna jɛmu kumaɲɔgɔnya dɔ sigi sen kan waati tɛmɛnenw la ni o bɛ wele ko ANR o ANR fɛnɛ la jateminɛw tun kɛra mun ye k'a fɔ u bɛ a jɛmu ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ninnu u b'a karaba de waasa olu yɛrɛ ka hakilina fɛn min b'u kunkolo kɔnɔ ka o wajibiya maa tɔw kan sabu a daminɛ u tɛ maa si sen don a la parti politique tɛ ɲininka société civile maa tɛ ɲininka maa si tɛ ɲininka yala a baaraw u bɛ sigi ɲɔgɔn kan cogo di a baara taabolo jumɛn na i baaraw ma olu yɛrɛ de b'a bɛɛ bolo da u mana tila la dɔrɔn u bɛ sɔrɔ ka na k'a kɛ furubɔ dala ye k'a sara maa tɔw la jango an y'an ka ko labɛn an b'a kuma fɔ aw ye aw sago t'a la aw bonya t'a la o de la anw fɛnɛ ko ne na k'a fɔ an tɛna ye nin baara ninnu na sabu baara ninnu u dabɔ k'u tɛ foyi ye ka fara jara fanga walima donna tɛmɛ fanga ka a mɔnɔ bɔ kɔrɔ ye mɔnɔ bɔ minnu dun kɛra ka tɛmɛ a kɛra kɔlɔlɔ ye malidenw ma a kɛra kɔlɔlɔ ye Mali ma jamana bɛ danga min dun na bi jamana sɛgɛnnen don jamanadenw sɛgɛnnen don bolo bɛɛ fɛ an sɛgɛnna ni a fɔra ko ka élection organiser ka kalafiliw kɛ walasa masakɛ dɔ ka sigi o ka baara dɔw kɛ ka ɲɛsin sɔrɔsi fanga nin ma aw yɛrɛ ka laɲini ye jumɛn de mun de kan ka kɛ yaasa denw ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ an ka laɲini ye min ye an kana su ko ɲɔgɔn na gansan an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye baara di mɔgɔ ma ka waati bolo da a ye tiɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ a tigi ma se ka baara in kɛ i b'o tigi labila de maa min bɛ se ka baara kɛ ka baara kalifa o la an bɛ min fɔ bi fanga bɛ minnu bolo u ka jɔngala fɔ an k'an sigi a ka bɔ sɔrɔsiw ka bolo kan a ka bila civil ka bolo kan n'an b'a fɔ ko transition civile an ka transition civile dɔ sigi sen kan o transition civile o ka baara tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye dɛ o ye ka jamana ɲɛmɔgɔ kalafiliw ka olu labɛn walasa an ka bɔ nin yoya ye ninnu kɔnɔ o de ye anw ka laɲini ye sabu minnu bɛ fanga kunna bi danaya tiɲɛna an ni ɲɔgɔn cɛ an dalen t'u la bi an dalen t'u la sini wa an tɛna da u la bilen o ɲuman ye min ye u ka jɔnwala fɔ o tuma u wele ka bila bɛɛ ma an bɛ se ka transition civile an bɛ se ka o sigi sen kan cogo olu ka tɛmɛ
dɛmɛ ni baara ye ka waati suma ka di olu ma olu ka baara kɛ jamanadenw ka se ka niwasa sɔrɔ o de y'an ka laɲini ye. Welekan jumɛn b'a bolo k'a lase jamanadenw ma? K'a fɔ bɛɛ ka wuli k'i jɔ jamanako de don. An tɛ mɔgɔ ko la, an tɛ maa ka duko la, an tɛ maa ka kabila ko la, an bɛ jamanako de la. O tɛ taa min kɔ o ye jamanaden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka kan kelen fɔ. O kan kelen fɔ in fana tɛ dɔwɛrɛ ye min b'a ta fɔ dugu la ani min b'a ta fɔ kɛnɛ kan. An bɛ bi ka fɔ fanga min b'an kunna a nege tɛ maliyɛn si la bilen. O tuma maliyɛn bɛɛ k'i kanbɔ k'a fɔ awɔ an ka furancɛ fanga kura min y'i fara ye walasa jamana ka bɔ kɔlɔlɔw kɔnɔ. An b'o welekan de da jamanaden bɛɛ ye. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Burkina Faso jamana ka basigibaliya kelen don gɛlɛyaba de ye u ka jamana marabolo kɔnɔna la nin waati in na min bɛ ka kɛ sababu ye ko ka dan sigi u ka yiriwali siraw caman na i n'a fɔ bigamaralaw gɛlɛya min donnen don olu ka baaraw o hukumu kɔnɔna la nin waati laban ninnu na k'a ko kɛlen don sababu ye ka sogo yɛrɛ gɛlɛya Burkina Faso sugu kɔnɔnaw la. Gildas Da VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu ale ka sɛgɛsɛgɛli bolila o kan bi an k'o lamɛn. Garbal kɔnɔ bɛgɛn feere lɔgɔ fiyɛ min ye nin didugu bɔda ra ɲɔgɔn samasamaw bɛ sen na sannikɛlaw ani feererikɛlaw cɛ ni mara min filɛ nin ye kilomɛtɛrɛ 230 ni Wagadugu ye lakandako gɛlɛyaba b'o yɔrɔ la o ra don ka se k'i ka bɛgɛnw feere i feererikɛlaw bɛɛ ka laɲini lo ye bɛgɛnw da bɛ dɔgɔyala ka taa o min bɛ ka Amidou Diallo bɛgɛn feerela dusu tɔɔrɔ. An bɛ yan ni bibi na ni bigan ti bɔ yɔrɔ jan ka na kilo 7 la kilo 10 fakuna wulani kari kireba a tɛ tɛmɛ ale kan fɔlɔfɔlɔ ne donna san ba feere la san 30 ni fɔlɔ le ɲini an tun bɛ taa Gasan Wuran Din Sɔnɔ Yaso to an bɛ taa biganw san mais bibi na mɔgɔ si tɛ taa tiɲɛ bɛ mɔgɔ fɛ fana o ne wulila ko bɛna wakasiri ka don kɔngɔ kɔnɔ ka na ni bigan ye peut-être i tɛna sɛkɔ donc ale gɔlɛya le b'an na depuis du ban don an fɛ le ɲini ne ka min ye ni ale yɛrɛ bɛ tile 10 bɔ dɔw fana nana si yɛrɛ voilà ole ninnu voilà ba fima ni bibi na 10 ta sɔrɔ fo 10 ne kɔ ba voilà ba mɔne la kasire Garbal kɔnɔ bɛgɛnw bɛ nana dɔɔni dɔɔni le kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛgɛn misɛnninw a tɛ komi fɔlɔ i n'a fɔ bɛgɛnw tun ka ca tuma min Victorien ye ale min ye bɛgɛn feerela ye bele hakili bɛ o waati nin na. Bigan tun bɛ bɔ yɔrɔ min na mɔgɔ tɛ yɔrɔ la tuguni la donc bigan tɛ se ka sɔrɔ ka na yan la tuguni dɔɔni min fana sera yan la nin aya olu fana b'a to an b'a minɛ ɲɔgɔn bolo olu fana bɛ na a gɛlɛma yɔrɔ nin an fana bɛ dɛmɛ n'o ye ten dɔɔni bon fɔlɔ la waati dɔ an tun bɛ se ka bigan sɔrɔ journée i bɛ se ka den 10 ɲɔgɔn sɔrɔ ka feere bon bi na tuma dɔ yɛrɛ bɛ wuli den 2 den 3 fana bɛ dɛmɛ n'o ye. Didugu dugu kɔnɔ musow le maa fɔlɔw ye minnu bɛ sogo gɛlɛya dɔn sugu fiyɛw kɔnɔ Bino Kulibali ale min bɛ gbaso kɔnɔ bɛ o sɛmɛntiya anw ye. N ka fɔ la sogo yɛrɛ kun bɛ sɔrɔ 60 100 mais bi sogo 100 ta yɛrɛ tɛ yen maya sinon 200 bɛ to i bolo fɔlɔ la i bɛ sogo san a kɔnɔ ka nan san a kɔnɔ mais bi ni 200 b'i bolo a tɛ nan sogo sɔrɔ dɛ 200 ɲɔgɔn bɛ i bolo i ka ɲi ka sogo san ka dun nan na wala wajibi lo baara lo maya gɛlɛya nin kɔni a bɛ yen. Musow ka gɛlɛya ninnu didugu sogo feerelaw b'o dɔn don o don nka olu fana se t'o la Buba Gite ye sogo feerela ye wa lakandako gɛlɛya min bɛ yen ni tɔɔrɔ sera ale fana ma. Tuma min na dugu ninnu tun ma wuli ka na la n'an tun taara san an bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ mais bi bi in na gɛlɛyara kojugu daba ka kan ka taa san yɔrɔ min na o yɔrɔ ninnu bɛɛ wulila ka na fara an kan yan bon kelen min bɛ na fana nin ale fana tɛ se ka san ba min yɛrɛ an tun b'a sɔrɔ fɔlɔ la 7,000 bi 7,000 tɛ se ka sɔrɔ i ma 5,000 6,000 bɔ i tɛ se ka sɔrɔ min yɛrɛ bɛ tun san 6,000 bi bi in na a bɛ se 8,000 9,000 a dɔw yɛrɛ an bɛ dɛsɛ k'a to yen an tɛ se ka san. Ma karogɛlɛnw ka waleya jugu minnu bɛ yen kɛni bɛ ka degun don bɛgɛn baara la didugu kɔnɔ. parce que misi tɛ sɔrɔ hɛrɛ kan saga tɛ sɔrɔ hɛrɛ kan ba yɛrɛ fana tɛ sɔrɔ hɛrɛ kan a bɛɛ y'ale problème kelen de ye a si le tɛ na o bon daba bɛ bɔ yɔrɔ min na ka na olu tigi wulila ka na fara kan a bɛ daba bɔ min tuguni kelen min b'a fɛ n'a faga ka ban a banna o donc ale le b'an fɛ yan laɲini ye min ye an b'ala dara ala ka jamana suma parce que n'i y'a ye nin bɛɛ kɛra nin jamana gɛlɛya ninnu n'ala ye jamana suma n'ala sɔnna a ka d'ale a bɛɛ bɛ nɔgɔya. Didugu kɔnɔ kabini waati ni gɛlɛya caman lo bɛ yen o cɛ ma bɛgɛnw ani sogo sɔrɔ nin gɛlɛya ninnu na fana Bukuludugu maradenw b'o jigi sɛmɛ ko waati nataw la fɛɛrɛ ɲumanw bɛna sɔrɔ
nga ka kɔngɔ ɲɛ u bɛ ka u ka gɛlɛyaw kun u yɛrɛ la ka taa minɛnw sɔngɔ gɛlɛya la i n'a fɔ sogo ni sɔngɔ bɛ gɛlɛya la ka taa. Gildas Da segimantɔ ka bɔ Dedugu VOA Bambara tɔgɔ la. Nin bena an don an ka jamukan tako filanan hukumu kɔnɔ an b'a ɲini a fɛ aw ka to an ka jabarani so ni nɛgɛ kan ani ka fara an ka kunnafoni di fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen kan aw k'an bɛɛ dɔɔni. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. Ka tɛmɛni kunnafoniw ye an bɛ a lase aw ma k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka malikura kunnafoniw na nin waati in na an bɛ taa farafinna gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. Benin jamana kan u ka jamanatigi Patrice Talon ye laseli kɛ kunu araba k'a fɔ ko Niger jamana ka gɛrɛntɛ wuli ka bɔ u ka jamana ni a ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'a b'a fɛ a ka taji min n'o bɛ latɛmɛ u ka port fɛ yɔrɔ min bɛ wele ko Semenkoji o port canal la. Moribo Dambele VOA tɔgɔ la. Benin ale y'a ka jamana dancɛ dayɛlɛ ni Niger ye. CEDEAO ale kɛlen k'a ka ɲangiliw wuli ka bɔ ɲangili minnu tintinen no ɲame kan. Benin ale y'a ka jamana dancɛ dayɛlɛ ni Niger ye. CEDEAO kɛlen k'a ka ɲangili ninnu wuli ka bɔ Niger jamana kan fanga dafirilen juillet kalo tɛmɛnen san 2023. Nka Niger ye a ka jamana dancɛ datugulen to ni Benin ye. Ni hakilijigi kuma kɛra Benin jamana ɲɛmɔgɔ fɛ Talon. A y'a yira k'a fɔ ko Niger fanga ɲɛmɔgɔw bɛ Benin kɛ i b'a fɔ u jugu ko u tɛ jamana fila tigɛ ka baara kɛ ani ɲɔgɔn ye. Niger jamana fanga ɲɛmɔgɔw ye u ka taji tɛmɛsira koromo kari mun bɛna to taji gɛrɛgɛrɛ bɛ se ka bɔ Benin u ka taji tɛmɛsira in Agadem jamana wurudugu ani kɔrɔyan fan fɛ China National Petroleum Corporation ale ka kɛn yɛrɛ ye baarakɛyɔrɔ siraw fɛ ni o ye taji tɛmɛsira ye mun ye Chine jamana o ta ye. Ni nin baara in ye Niger bɛ fɛ a ka taji boli bila fo barikon 100 ani 10 kile o kile ni 90 o de kan ka tɛmɛ sɛmɛ ale port fɛ. A ko n'aw bɛ fɛ aw ka taji ka tɛmɛ an ka jiw fɛ aw kan ka jateminɛ k'a ye ko Benin fɛnɛ tɛ aw jugu ye Benin jamana tɛ aw jugu ye wa ko Benin dugukolo a tɛ se ka kɛ ni tɛmɛni dagabali ye. Patrice Talon ale ka kuma la ko hali sini ni Niger fanga ɲɛmɔgɔw sɔnna ka baara kɛ ni Benin ye jɛlenya kan ko u ka batonw olu bɛ fa ka tɛmɛ Benin jamana ɲɛmɔgɔ ye nin fara kuma kan. Benin jamana ɲɛmɔgɔ a ma piripiri latigɛ n'a sɔrɔ Niger ka taji a koronen don k'a sigi ye walima Beninkaw kɛlen don ka u ban ka yamaruya de di a ma. Niger jamana ka furancɛ datuguli a ye kɔlɔlɔba de sɔrɔ Benin foroba musakaw kan ani daladumunuw olu sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ. Guinée Bissau jamanatigi Umaru Sisoko Ambalo ye laseliw kɛ k'a fɔ ko gɛrɛntɛ min ni o hakili ɲangi binna ka taa Centrafrique jamanatigi kɔrɔ François Bozizé ma k'a fɔ ko a bɛ minɛ u ka sanfɛ kiiritigɛsoba fɛ walasa Guinée Bissau jamana ka se k'a labila ko baaraw ninnu tɛ se ka waleya bawo ko fɛn min ye teriya sira jijilen ye o tɛ Guinée Bissau jamana ni Centrafrique jamana cɛ ko foni k'a sɔrɔ Bozizé yɛrɛ sɔnna ma ka i yɛrɛ labila ka t'i yɛrɛ di ka bila kiiritigɛlaw ka bolo kan a ɲangelen don k'a sabu kɛ ko a tɔgɔ yera duniya karogɛlɛya ko walebaw la min kɛra sababu ye k'a ka jamanaden camanba faga hakililajigila an b'a da aw tulo kan k'a fɔ a ye fanga ta san 2009 ni k'a kuncɛ san 2013 o waati la Bozizé a gɛnna ka bɔ jamana fanga kunna min kɛra fanga dafiri dɔ senfɛ san 2003 o waati ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an taa Senegal jamana kan u ka sanfɛ pangulun belebele dɔ min bɛ wele ko Boeing B737-300 tun bɛ ka wuli k'i kunda Mali jamana kan sɔgɔmada joona in na a yirala k'a fɔ nin pangulu kɔfɛlen ye a ka wuli sira jɛ min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 11 ɲɔgɔn bana passager min tun b'a kɔnɔ o tun ye mɔgɔ 70 ani mɔgɔ 8 ye min kunnafoniw lasera u ka pangulu cakɛda so ɲɛmɔgɔya fɛ ka bɔ Dakar. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Israel jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye jalaki bin bi alamisa sɔgɔma ka taa
Amerika jamanatigi Joe Biden ma a ka kɛlɛkɛminɛ minnu n'u hakilinaw tun tara kabiri kunɲɔgɔn tɛmɛlen k'a fɔ k'a b'a labila ka taa Israel dan sigilen kɔfɛ o la. Biden ye a yira o senfɛ k'a fɔ ko hakilina baara minnu bɛ sen na n'a bɛ ka kɛ ni karo gɛlɛya mugu fodonbaw ye Rafa bande Gaza kɔnɔna la ko baaraw taabolo kɛlen don gɛlɛyaba ye nin waati in na. VOA Bambara tɔgɔ la Moribo Dambele ka bɔ Washington. Nin ye ko gɛlɛn wa jigitigɛ ko don ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ mun an b'a waleɲuman dɔn kabini kɛlɛ in daminɛ la. Ni laseli kɛra Bani Israɛla a ka lasigiden mun bɛ duniya jamanaw ka kɛlɛya tɔnba la. Gilad Erdan u ka foroba arajo la Bani Israɛla ka jaabili ka ɲɛsin Biden ka kangaridakan ma. Bani Israɛla ma sɔn duniya ka weleweledakan ma. A ye a ka chariw bila ka taga. U donna Rafa ale kɔrɔyanfan na. Bani Israɛla ko Rafa Hamas ka kɛlɛkɛla laban olu de bɛ yen. Ni Rafa a bɛ danbɔ ni Egypte jamana ye ani ni Palestinien fasojama mɔgɔ caman de bolila ka bɔ kɛlɛ ɲɛ ka n'u yɛrɛ kalifa ye. N'u donna Rafa kɔnɔ ne tɛ marifa d'u ma tuguni minnu bɛ taa kɛ ka dankari dugu la. Biden ye ni laseli kɛ CNN na a ka kangaridali gɛlɛman na mun tara ka ɲɛsin Bani Israɛla ma kabi kɛlɛ daminɛ la. Fasojama caman de fagara Gaza ka sababuya kɛ fodon ye. Biden ye nin fɔ ko o man kan. Erdan a ka laseli la ko Biden yelen bɛ Bani Israɛla jugu fɛ i n'a fɔ Iran, Hamas ani Hezbollah ko mun bɛ jigisigi kuma d'u ma u k'a laɲini na. Bezalel Smotrich ni ale ye Bani Israɛla ka nafoloko minisiri ye ko u bɛ tɛmɛ n'u ka laɲini ye Gaza kɔnɔna la ali ni Ameriki ka ni bagabagali bilala sen kan ko wa an bɛ sebagayaba sɔrɔ ni kɛlɛ in na ali n'a sɔrɔ Biden k'i yɛrɛ ɲugu ani k'a fɔ ko a bɛ karankafɛsigili kɛ maramafɛnw kan ka laseli sɛbɛn na. An kan ka taga ni kɛlɛ ye fo Hamas ka se ka situnu ani an ka mɔgɔ minnu minɛnen don olu ka se ka naso. O b'a yira ko fo Rafa de ka minɛ wa ko a kan ka kɛ joonɛ. Tarata don Bani Israɛla kɛlɛkɛdenw ye Rafa balo bɛ tɛmɛ ni sira min ye Egypte fanfɛla la u y'o minɛ ka don Gaza ni ale karankafɛ sirilen don. A ka laseli dɔ la ka ɲɛsin Biden ma Bani Israɛla ka sarasiw ka minisiri Yoav Gallant ko olu kɔni bɛ tɛmɛ ni kɛlɛ ye. Hamas ale ɲɛmɔgɔ dɔ a ye Bani Israɛla jalaki ko u donna Rafa Gaza worodugu yanfan na yaasa bɛn kumalasigi minnu bɛ senna ni wagatinin na kabi kalo 7 ko olu kana se ka sira sɔrɔ. Bani Israɛla ka wulikajɔ Rafa ani olu ka yɔrɔw la o ye ko ka dan de sigi kɛlɛbanaw olu ka waleyaw la. Ni laseli kɛra Ezat al-Risk fɛ ka sɛbɛnfura dɔ kɔnɔ. Hamas ale kɔni sɔnnen don ali bi kɛlɛ lajɔli ma kɛlɛbanaw ye mun fɔ u ɲɛna a y'o fara u ka kuma kan. Ni ɲɛmɔgɔ y'a fara kan tuguni ko Hamas ka ciden minnu bilala ka taa Caire k'u segira ka na Doha Qatar faba kɔnɔna la. Egypte, Qatar ani Ameriki olu kɔni bɛ fɛrɛ bɛ ɲinina yaasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ Bani Israɛla ani Hamas ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. Sanfɛ kalandenw ka nisɔngoya taama Gaza dɛmɛliko la a bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ. Royaume-Uni a taamadenw caman b'a yira u tun bɛ ka bandiri n'o ye Palestine bandiri ye yankan u ka kumakan dɔw tun ye ko ka kɛlɛ lajɔ ka bɔ bande Gaza kɔnɔna la. Min kɛra ni sanfɛ kalanso caman olu ka wulikajɔw ye Londres. A yirala o senfɛ ka fɔ nin yɔrɔ kofɔlen ye farafina kalandenw caman ba de yelen don ye. Hakilin lajigila u ka kalanso ɲɛmɔgɔ kɔni ye laseli kɛ laseli minnu senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko ka u ka hakilinaw lafɛsɛfɛsɛ ni kunnafoni di la carili o hakilinaw taabolo ye n'a bɛ wele ko liberté d'expression. Taamala caman b'a yira Newcastle, Anderburg, Manchester, Bridges ani Exford o fanfɛ yɔrɔw la. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Zambi. A yirala jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ tile damadɔ natɔ ninnu kɔnɔ ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔna fan bɛɛ san ko forobacaw la ani ka fara dɔgɔtɔrɔsow kan. Min hakilina sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛra VOA ka kunnafonidila Kati Storms fɛ. A kunnafoniw bɛ bayɛlɛma k'a lase an ma. Mohamed Ture fɛ VOA Bambara tɔgɔ la. Zambi jamana kuntigi Hakainde Hichilema filɛ nin ye a ye layidu ta ko a bɛna wale dɔ ban min bɛ kɛ ka fanga ka sigida tiɲɛ. Hichilema sugandira san 2021 waati la waati min na diɲɛ wariko tɔnbaw y'a jira ko namarako sinsinna kɛrɛnkɛrɛnya la wa a kɛra sigida ye jamana kɔnɔ. Charity Musamba ye karamɔgɔ ye Zambi sanfɛ kalanso la. A ko jamanakuntigi ye ko min ɲɛfɔ ka ɲɛ a ye o sɔrɔ. Mars kalo o tile 10 ale n'a balimamuso minnu tun b'a la don olu tun bɛ joli jate sɛgɛsɛgɛli makɔnɔna na kɛnɛyaso dɔ la Lusaka. A fɔra ko dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw dɔ y'a ɲini ka wari ɲini a balimamuso fɛ hali ni a kɛra cogo nɔgɔlen ye.
Aranje lajɛ mɔgɔ minnu jɔlen don ka makɔnɔli kɛ olu bɛ se ka lajɛ cogo min na. Mansin kelen dɔrɔn de bi yan. Fan dɔw yɛrɛ fɛ i b'a ye a mansin yɛrɛ tɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ. K'a sabu kɛ a bɛ labaara kojugu. O la n'i b'a fɛ i balimamuso ka lajɛ n bɛ se k'a tɔgɔ layɛlɛ lisi sanfɛ nka f'i fɛnɛ ka ne dɛmɛ. Nga nin tɛ ko ye min bɛ kɛ yɔrɔ kelen na. Zambi jamana ka namarako kɛlɛli jɛkulu ACC n'o ye fanga ka baarakɛda ye min sigira sen kan san 1980 n'a ka baara ye ka namarako kɛlɛli ɲɛnabɔ. O ko a ye namarako 100 ni kɔ sɔrɔ kɛnɛyako la san tɛmɛnen dɔrɔn kɔnɔ. Namarako fana sen bɛ o la walasa ka kɛnɛyako sɔrɔ ani ka furaw sɔrɔ minnu sɛbɛnnen don dɔgɔtɔrɔsow la. An y'a jateminɛ k'a ye yuruguyurugu bɛ ka kɛ yan kojugu. Baaraw taabolo tɛ ka bonya. Baaraw yɛrɛ taasira tɛ ka labato ka fara Zambi yɛrɛ sariya kan ka tɛmɛ an ka suguw fɛ. Sariya camanbaw de bɛ yen minnu tɛ ka se ka lawaleya. A sariya minnu bɛ ka yamaruya di mɔgɔw ma minnu man kan n'a ye u ka se ka contrat sɔrɔ. O taabolo ninnu kosɔn an y'a jateminɛ fɛnɛ ko sugu kɔnɔna la ɲɛmɔgɔ camanw de bɛ yen sanko foroba suguw kɔnɔ. Fɛnɛ caman bɛ dɛmɛ ni nafabɔ siraw sɔrɔ fournisseur dɔw fan fɛ minnu fɛnɛ bɛ ka fanga tereke ka tɛmɛ a lawaleyali kan tilennenya sira fɛ. Min bɛ ɲɛsin foroba sugu kɔnɔnaw olu sariyaw taabolo kun kan. Diɲɛ kɔlɔsili jɛkulu min sigilen bɛ Berlin n'o ye Transparency International ye o y'a jira ko namarako bɛ jamana yiriwalenw na o bɛ baara nafama tiɲɛ i n'a fɔ denmisɛnninw ka boloci ka banabagatɔw ka makɔnɔni waati janya ka banabagatɔw wasa dɔgɔya ani ka dan sigi u sɔrɔli la. San 2022 Zambi jamana ka namarako kɛlɛli jɛkulu ye kɛnɛya minisiri kɔrɔ Shitalu Shifuya ni mɔgɔ 4 wɛrɛ minɛ ka sababu kɛ namarako ye min kɛra ni dɔrɔmɛ miliyɔn 18 ye n'o ye kɛnɛyako minɛnw sanni ye. Nga jalaki si ma bɔ fɔlɔ. O san kelen nin na Transparency International ka kunnafoni dɔ y'a jira ko Zambi jamanaden 5 o 5 kelen ye wari di walasa ka foroba baara teliya. ACC b'a ɲini jamanadenw fɛ u k'u janto namarako faratiw la k'u jija u ka ko o kow lase faamaw ma. An ye jamajɛ politiki sɔrɔ walasa ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ min bɛna sigi sen kan jamanatigi fɛ tile damadɔ. A politiki bɛna tali kɛ a politiki bɛna ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ma ka fara foroba yɔrɔw kan. O y'a to wele bilala walasa ko ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛsin a koɲɛ ma. Bawo anw mago bɛ mɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri la. Nin tun ye Mohamed Touré ka bayɛlɛmani ye Kati Short VOA Bambara lasigiden Lusaka Zambi. Ayiwa an balimaw ni de bɛna dan sigi an ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna VOA Bambara ka kunnafonidilaw fɛ ka foli ni tanuni kɛ ka taa aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Aw ka filɛli ko ɲuman ni lamɛnli ko ɲuman na aw bɛ se k'aw sɔgɔlen to sanga ni waati bɛɛ lajɛlen VOA Bambara ka bɔlɔlɔ siraw kan a n'a ka radio fiɲɛ siraw kan. Fɛn min ye Facebook, YouTube ani Instagram ye aw b'an sɔrɔ kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé